min ye sɛmɛyɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ jiri tigɛli ja fala ye ko maa min mana kaba fɛnba fofo nɔ na min taara n'a ye t'o ɲini k'o fana ye o bɛ sɔn ka fisa i ma kosɛbɛ dɛ. Anw ka sigidaw bɛ cogo di bi fala ye o don ko n bɛ t'o maaw u bɔra k'a yira an bɛɛ lajɛlen la fala ye ko k'a daminɛ kununko marisi kalo tile 9 na ka taa bila tile 15 nata in na k'an k'an kɔlɔsi fala ye fundenikisɛ a bɛna bɔ 34 na ka taa se 45 ma an ka marabolo fa 14 bɛɛ lajɛlen na. Meteo ko k'an k'an kɔlɔsi fala ye min ye fini dontaw ji mintaw waleya minnu n'an bɛ olu sigi sen kan ani maakɔrɔ minnu b'an bolo an ka olu fana bɛrɛ dɔn ka baara kɛ tile kɔrɔ k'o jɔ kosɛbɛ. An fariw an kana to ka fama jiba fala ye min ye meteo ni kuma in fɔ nka anw fɛ yan sigida lakana ko yɛrɛ bɛ dabolo jumɛn na bi an ka jamana kɔnɔ fala ye fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don yaasa an ka sigidaw bɛ se ka lakana cogo di. Anw maliyɛnw fala ye an yɛrɛ bɛ hakili bɛ an yɛrɛ ka sigidaw la wa waati yɛlɛma ko min filɛ nin a n'a kɔlɔlɔw yɛlɛma an ɲɛ bɛ an yɛrɛ la wa min ye yirituru minnu bɛ sigi an fɛ sigida lakanani bɛ kɛ an fɛ kungow tiɲɛni bɛ ka kɛ bi forow tiɲɛni bɛ ka kɛ bi jitɔyɔrɔ bɛ ka tiɲɛ cogo min na bi yɛlɛma ko an jan b'o la wa an ka ko kuma caman ye min ye kuran t'an bolo ji t'an bolo kalan ti ka kɛ kiiri ti ka tigɛ ko k'a sɔrɔ an b'o kɛ kɛnɛ minnu yɛrɛ kan dɛ foro minnu ye an lafiya yɔrɔw ye yiri minnu bɛ nɛɛma di an ma min ye kungow ye ani kungo sogow bi ko donso yɛrɛ bɛ sogo faga yɛrɛ wa fala ye sigida lakana kɔlɔlɔ ko an ɲɛ bɛ o de la an kunna tan an tɛ jiri turu an tɛ yiri lamɔ maa na yiri turu ɲinan fala ye ni kalo kelen tɛmɛna taa ɲininka k'a ye yiri turu yɔrɔ ma taa yɔrɔ ye kuma tɛ ka yiri yɛrɛ ye ko bɛ se ka to senna cogo di bi gɛlɛya min bɛ an kan an jamanadenw an fasodenw an minnu ye sigidatigiw ye fala ye k'an ka bɔ kuma mugu la koyi an ka hakili to an ka sigidaw la an ka hakili to waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la a degunba bɛna kɛ mun ye dɔgɔtigɛba charbon dilanba min ye gazi saw ni fɛn kirikaraw ye fala ye ni sisimugu ni lahawta baara mun bɛ kɛ ni funteni bɔra n'a ma anw minɛ a bɛ jɔnni minɛ min ye funteni ye k'a don bɛrɛla ka baara kɛ n'a ye o fɛɛrɛw ma sigi sen kan an fɛ yan wa bi an ka jamanaw kɔnɔna fala ye miirina ni hakilina bɛ sigi ka baara kɛ fɛn o fɛn na n'o ye hakili jagabɔ ye anw ka jamanaw ka teli o ma sabula bɛɛ lajɛlen kɛlen don jeni ka ɲimikɛla ye ka bi labɛn ka sini kɔnɔ k'a to ala ma fala ye jamana tɛ se ka taa ten goyi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin waati in kɔnɔna na bi fala ye u ko k'an k'an kɔlɔsi sabula bi mun bɛ k'an bɛlɛ o ye an yɛrɛ ka sigidaw olu tiɲɛni kungow tiɲɛni forow tiɲɛni bagan mara yɔrɔw tiɲɛni hali an yɛrɛ ni lafiya yɔrɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ k'a bɛɛ lajɛlen halaki min ye bi n'i y'an ka gaw ta k'u lajɛ charbon feerelaw charbon dilannaw lɔgɔ dilannaw lɔgɔ yɛrɛ tɛ ka ye a sɔngɔ ka gɛlɛ min ye charbon ye a sɔngɔ ka gɛlɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'a lajɛ k'a fɔ an ka yɔrɔ bɛ ka tiɲɛ sigida yɛrɛ lakana mali kɔnɔ bi fala ye 100 sarada la 60 o degun de bɛ an kan yirituruw tɛ yirituru ye kungo labɛnw tɛ kungo labɛn ye t'a don kungo la olu bɛ ka caya fan bɛɛ lajɛlen fɛ yiritigɛ kɛlen don maa caman t'a la ye maa minnu yɛrɛ bilalen don k'olu ka yiritigɛlaw la fɛnw la kɔlɔsi fala ye olu bɛɛ lajɛlen y'o yɛlɛma k'u ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye boulangerie-tigiw ko lɔgɔ tulu dilannaw ko lɔgɔ charbon dilannaw ko lɔgɔ musow ko lɔgɔ min ye gwadonnaw ko charbon fala bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ min bɛ o la bi o y'an ka siniɲɛsigi de tiɲɛnen an ye kogo min donnen don ani gɛlɛyaw cɛ ani funteniba ninnu cɛ fala ye o ye nɛɛma min bɛ yen o ye yiri min bɛ yen ala yɛrɛ ka hinɛ bɛ se ka maaw sɔrɔ cogo di fala ye k'anw to charbonba la don o don k'anw to min ye an ka ko kungo n'an ka faraw n'an ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakali la don o don ko ɲininkali min bɛ kɛ bi fala ye yalama fɛɛrɛ bɛ yen wa an ka fɛɛrɛ ɲini an k'an sigi ka hakili jagabɔ o la min ye jalo ye ale ko fɛɛrɛ b'a bolo fɛɛrɛ in ye mun ye fala ye an k'an sigi an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an k'a dɔn k'a fɔ an ka sigidaw tɛ taa an yɛrɛ kɔ koyi nin tɛ gouvernement ko ye nin tɛ politique maa ko ye nin ye an bɛɛ lajɛlen ka siniɲɛsigi de ye sabula n'i donna so i tɛ se ka suma n'i taara kungo i tɛ se ka suma i tɛ se ka sigi baarakɛyɔrɔ la fan bɛɛ lajɛlen funteni ye climatiseur se tɛ bɛɛ ye o kɔlɔlɔ bɛ se ka lakɛlɛ cogo di ni bɛɛ lajɛlen ma jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma o la sa min ye dɔgɔko ta fanfɛla ye ani charbon tigɛ ta fanfɛla fala ye k'o ban k'o dagajugu bɔ an da la pewu ka se ka na ni fɛn ye min bɛ gwadumusow nafa o ɲuman o bɛ jalo bolo ni ala sɔnna a ma fala ye don nataw la an na u wele u ka n'u sigi u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'o tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ an bɛ kuma o kuma na a ka jugu n'a bɛɛ ye